Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet dimanche 30 novembre 2025. Balimao, Mali Dougou Chaman de Woulembe bi, Chinois au contrôle là. Asimi Goita, Chinois Mounblagata, Moroka Foro Chien. Nema Fanango Ko la Bangabela la Maka Kenga Betaka Asimi Boloda. Malion, Dougouladon de Woulembe Chinois au contrôle là bi. Chinois Mounbegata Moroka Foro Fenge. Kanga Sanu Boka di Batulu ma Batulu Asimi Sunguru Batulu Gata Fere Dubai de. Dougouladon ne Murutele me fan baby. Mena vidéo yiro langa janga ni vidéo la jefolo. On ne veut rien. Pour ne pas vous causer du mal. Donc, voilà. Il faut les dire. Ça, c'est un avertissement. Quand on vient à retour, ça serait très grave pour vous. Il va le dire. Si vous acceptez de travailler ici, ça sera pire pour vous. Ça, on ne va pas vous casser. Il ne faut jamais accepter de travailler, sinon, ça sera un truc. On va stopper. Nous sommes des Africains. Okay. Nous, on s'en fout des Africains. Ce qui nous concerne, c'est de récupérer notre terre. C'est ça qui nous concerne. L'Afrique, le reste de l'Afrique, nous, on s'en fout. C'est ici qu'on nous intéresse. Voilà. On bela jeli ame sande. On bela jeli ame de. Voilà. Ni mogo de beka muruti sa chinois nous contrôle. Asimi Goita beka chinois nous de blaga ta mogo ka foro de mino la diagoya. Ko sanu nyini. Depuis na oya Mali Dougoulo be tien. Aeta dugu de bo bila jaraka mogo ni mogo chama ne beka ta fara dusu kasiba. Odo koso munu me ka bodongo do. Ka foko wai malem se ka ta fara terotoro ka choko jume ka jamana kene. Ate fendo halibi. Nununga dugukolo. Billahi tallahi nununga dugukolo de menalembe lo ka taka di jatika wale mogoma. Je me suis ka di chinois ma. Chinois ka to uka dugukolo tien, kuka bau tien, kuka kou tien, kuka foro tien. Malien. Mogo munu kuka foro sera ka 100 keme fly ka to ko luka foro ko minula ko sanu nyini. Uya Mali dugukolo be tien bi. Chakoroba do be ko dibi Keita. Uyo mine ko don kasula. Chakoroba sambishigi. Procureur ma kulubale Chakoroba mine ka nege kala ka don kasula. Ayere ka furu no fe. Chakoroba ikali konale bina jara ka mogo ka beta faru ka Mali contrôle la. O mata dugo de. Amunu be ka u gelu wa. Parce que ibado farafin flene woro koso ali farafin fe baro manini wala bilay. Fona bara farafin kelingelu na de na ere farafin de ngoro ni fode. Sadi fena bonaya jugura en gérant kan quoi. Et puis munu ti fen don, et bien munu ere sil, et bien munu ere ye quoi. Ki ga ibise ka dana de kelen da munu ga. Amena dibi Chekoroba ko dibi Keita. Dibi Keita bora ka video ka madugo de. Dibi Keita ira ka fo ube ka le ka foro minali la. Ube ka ta bi ale ka foro minala. O Chekoroba bora akokali tero ka fsani Asimi Goita a bora ya fo bengana. Tisani ara maden tonyana abe sraro ta manga sraminta. O de koso bi ni aye bi jatika wale mogo be ka fanga soro bi do wera tede malden do de tonyelen be bi o libe ka ta farani mogo nun kambi.
ni injustice sera dugo dugula o dugu banditisme te ban iba dugo yo ko shwenu be ko président ni nyamogo bara e shwenu ni ngana mun karabu ye o dugu te nyasumaya o dugu te here fana soro tango o masake jugu de be jamana kuna o jamana te ta nyafe mogo ga foro de be ka bosula jiago ya ni jela kataka sanu nyinna o sanu fana be sore fere o walte di maldo made o sanu be warbe ta do sunguru bawdela o sunguru de be sanu warota kataka artiste wole ki klonga ka doni tegere fowla ne mo be kuma dro me ni ga kashi kwa non tia mona dona na de asimi mona dona de wallahi mena chokoroba mena dibi keta ka fem boka kala au ne abe je ka dibi keta re kuma ka me chokoroba nge toye munye chokoroba kale ko wallahi billahi kale be bina jara ka moko fe ka teme asimi goita ka ko mali armée kale to faibli nye mo kan fi tonye ba radicaliser du ou to don quoi wole be ka malion bo munte ni yoro don be ka boka moko kele dongodu olu yere de be ka bina jara ka publicité ke wallahi be ka tien de fana a de be ka bina jara ka publicité ko ma cité bina jara fait mais injustice be adama dem blay ka kodo ke suna man al ne be ne duzu gani bora choko ala kana jigini kono moi je suis totalement contre mais na ye mogo tonya beta faruka de awo ro ken bla kungula na yara madon to yoro awo beta fara bina jara ka mogo kan. C'est ça la réalité qu'on vous cache et c'est ça qui est la réalité. Donc en bora ngombo oro de foko oro iraula ni ala sona ma mbeta ni vidéo to e inshallah. Donc ama ngini bela jelen fait beka vidéo partager ama ngini bela jelen fait bela jelen ka kerb la vidéo kro. Voilà, maintenant ni oro boka iraula sanno. Anga ni oro fanma je. Yalla. Ami kayatre. Lati ko ami kayatre. Ila kuru. Ami kayatre. Lati ko ami kayatre. Kaya fara bila kuru ba wala ni silo ke kuru me la ko kaya fara jella kaya fara bila kuru ni kaya tre ai se ba ba kaya fara abela jeli aisa dusu ala made dusu de bobo be kuma do fo bon ne be ka ke malabi ak nga gele ga malien kan gede ka yere ka filmer lu ke ka ne nu ni fonge mais bi moko be ka ke parce que moko dusu tiena c'est dire injustice tiara dugula be ke tanto de quoi ni ala ye masake jugu bla jamana ka o jamana be ketan chugarla ayala je dugula do ne be ku ira défend jamana nyamogo munu nga dugu défend jamana nyamogo ere kera bingani kelawi ni jamana nyamogo ere kera bingani kelawi o dugu be kenin chugarla voilà la réalité qu'on vous dit abe flo nyakoro tout à la tatala abela je le flo nyakoro dogolate naw ali chokoroba dibi keta o chokoroba mena ka dun kasula ka bora ka furo doro defa mais chokoroba fana chokoroba ka kanini ka be ekeli uye mali dugukolo tlanche be tiempi u sanu nyini tola u be ka yanga dugukolo be tiempi ka be i no ni daki miriko na dondola ibiski dondola avec ina fe ka kashi quoi tellement uye jamana ina sigin ko fe tellement uye jamana kumbe avancer là jamana farako ka yurugu ni fon kala ja asimi ni yere de yurugu kala wi anga dibi ka dibi la me chokoroba la jabe ka kuma be nga kashi ni hake mi se ka baraka ni ma fanga in baraka bani do ala ka baraka do malla donc malien on ne kundo malien mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wara ci no ala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene segu tungara ka corps modu me sega ka malien febe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Allemagne et Portugal et Belgique malien febe ndugu fefe na avec Senwave application téléchargée ne ka corps promo to de ko urgent na urgent de droit 10 € bena o aw yere tay yaro karide o ko fa baka bank information be do aka Senwave application condana Senwave application yere photo fleni voici la photo de l'application de Senwave voilà
abene ka corps promodo urgent 10 euro bena yareta ko fa so mo be malla Sénégal korbar Cameroun abolu ka orange numéro to anu to kombe 40 ka na warci ba so orange mo na sur place warci ko flata droma glisa warci ko flana sabana bada 1 euro 99 2 euro keme fla drode kundo akabe ciao